Foli ni walimano amoke bela jilna ni watina anyafo ni klegan fela ko ni sera ni watila amedo ni ngafu ye kasiko uta kelingeli aywa kalimu karamo olu kelin kan nobla nomi no be talike sebemi na be jamana kuna funi kasiko olu kufo ibaye amedo senesira bagamara osira politiki sira fokata se dine kuma munu no olu bebla sebeni kebo kalimu karamo olu fe on be soro olu ta kelingeli ka donu olu ye yasa kasika olu bon nazarakana kaseko bla to dunkana tuga mina jiema fokata se maliden chemani musoma akelingini bela jele ma to dala maw foka se duba kono mo ka bela jele soro fika yorola ninga seka kuna funi jele ko duma aywa ni barayin anya fo onye kalandenye karamo be awna anye barayin ka mine munu mbolo ka ke olu yefene olu ya mine karamo fe doni ayrebe doni sebonye yasa kaseka nye foli ke malidunye famia mana soro ni kumala on be doni seben folo mi no be anye koro soir de bamako na be fo mu mako bamako wula ko mami ne ede ba fe ni atoma ko ale bi dado no oye keleche binani woro mi ni olu bora Côte d'Ivoire kasi Mali la adamne anga fo ma binani ani kononto ale koni kundo aywa ibina ya to sirato alisa kanga lagwa ambe wati mi na jie kele ya tomba mimbe ne abe fo mako oni ale nyema ba Antonio Guterres ale re koni ye ida do kumala ayi kumata ka fo bi gele ya mimbe Mali ni Côte d'Ivoire jamana che fere ka solala ya sa gele ya nunu meseka dala kurutuwa mina hukumuna ayira ka fo Mali ni Côte d'Ivoire ko ninche ka beni keleche binani konontenye munu no olu yere dona anka jamana kono aywa panguru jigi kenla no ye president Modibo Keita ala khanyina la otokola panguru jigi kenla ka beni jouer kalo kletan samba fla ani mwan fla ibayi mamunundo ube keleke ni jagoye ka keleke ni tonoye o kama Mali wule ko mercenaire ibayi bi ambe wati mina Côte d'Ivoire nyemo olu koni ya ira ka fo nunu koni te mercenaire una mbe chila Côte d'Ivoire ka ci no oye abe fo jekulu mima ko NSA unana obara re kama ni alaini ye kasega demedo jie klia tomba ka bolo fora mimbe Malila no ye minismai ayira ka fo dogo kun chama aywa mangun kelembe fambela jidenfe o kama jie klia tomba Antonio Guterres anyema ba alere koni bora ako wati sera tinsa kasega Malini Côte d'Ivoire ko lu fara ka bonyogona akera jekulu sigi senfe mi na be fo mako 77e session de l'Assemblée générale des Nations Unies aywa o sigi koni senfe aya jira ka fo munu no olu yera Malila no ko ka akilla jikinge ko mercenaire route kabe Mali nyemo wore koni wule minye geleya mimbe kaseka fere bela jelen sorala akaban tile ala jona ako aye wele ke nga ka lere koni ma asimi yere koni sorokoi ga aye Mali nyemo delegation munu ni akanko lu kumbe dona natawla yasa ni kuma nunu yere beseka fotoga mi na kaban bi ame wati mina ni oye septembre kolo kletan ani sheki kabeni kunu dimanche yere ibaye New York jamana yere koni kam aywa ni yere ka foko alemina Mali délégation koni kume ka foro kan ayaki la diginge minye 14 septembre ye no septembre ko le clétan ani nani ala msadu ere koni fe ko Mali nyemo koni ye no ye Côte d'Ivoire nyemo nga fola olu ye sigi min konnala aywa nabe fo mi ko conseil national de sécurité na laini kuye jumaye kaseka farafina clé bien fa be jamono olu ka clé ya tomba mimbe no ye CDO ye aywa kaseka olu ka funyena uka maw koni me Mali bolo fere ka soro ya se obeseka blatuga mina Mali nyemo fene ya ira ka fo keleche mu mnelembia Côte d'Ivoire kana son kanunu ke jago kunyire ayi ko ote keleche mu numbia jamana flache okode do aywa keleche mu numbia no oye kiri sira e kabo obolo de kam ame wati mina Côte d'Ivoire jamana nyema Alassane Dramane Ouattara arebe New York anye sison minfo abu okeneka kuma bina dama dona na tawla no be talike ka beni arabado septembre kalo kile muga aninkele ambado o senfe Mali togola kuma abefo ina komi wati temeluna aywa ni kuma kundira no oye muso kundigi bali ale denge Macron ale era kumi dado Mali kungango kibara la toga mina ka ba don a denge Alassane Dramane Ouattara ale koni penete na ipan aywa o kibora kelin kuna fasiri keba oye Maimouna Doumbia kato alisa ni oye soir de Bamako ere koni konnala ibaye miye soir ida ka fo ko mami mba feka ika wulujugu koni ko kunci
ina fo ko fatoko faya la kiri tigilamo ni o ye kiri yɛrɛ ɲɛma ye bi kasoge wulikajɔ min kɛlen b'a fɛ n'a kun ye ka se ka ɲɛda kura k'o di Mali yɛrɛ kɔni kirisow ma a kelen bɛ n'o ye sunɔgɔbaliya k'o lase maa caman ma a bɛ fɔ minnu ma yuruguyurugu ale ni dunkojugu olu kɛbaw ayiwa a kelen bɛ gɛlɛyaba ye ka so olu ma bi u dɛsɛn bɛ ka sunɔgɔ o sunɔgɔyɔrɔ la a kalan bɛ ni gabugu kɔnɔna ye an bɛ waati min na o kama wulikajɔ kɔni kelen bɛ ni maa kofɔlen ninnu fɛ dogo la yaasa ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa kofɔlen ma yalima nin gɛlɛya ninnu a nafa a bɛna se jɔn de ma ko baara min bɛ ka kɛ kasoke fɛ kɔnɔdimi tɛ nka ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la kabi don min na a kɛra minisiri ye a y'a jira k'a fɔ kiiri baara min n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ jamanadenw de tɔgɔ la fɔ ayiwa a ka kɛ jɛlenya o kɔnɔna la ani baara kɛko ɲuman o fana ka kɛ minnu ye kiiri baarakɛlaw ye ka se ka olu bila minɛn kɔnɔ minɛn min b'a to baara in bɛ se ka kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔna la o kama a kɔni farikolo a y'o donni ka se yɔrɔw la ani a ka waati a y'o ɲɛsin baara kofɔlen ma n'o ye kiiri baara ye maa o maa n'olu fana kan ka kiiri ayiwa kunnafoni min kan ka di olu ma a b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu ayiwa ninnu bɛ yira la o kama a wulila ni o ye waati tɛmɛnenw ye ka se ka se yɔrɔ la kiiri kumaw bɛ se ka fɔ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka n'o ye kasobonbaw olu kɔnɔna ye i b'a ye o taama de b'a to a bɛ se n'o ye Bamako fo ka taa se Kulukoro olu piriwoni yɛrɛ kɔnɔna la a kun ye mun ye bi an bɛ waati min na gɛlɛya ye jumɛn bari minnu kɛra dunkojugu ye olu yɛrɛ kɔni ni kiiri kɔni ɲɛ jɔlen b'u la ayiwa olu de kelen bɛ k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya ta ka maa kofɔlen kɔni sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ maliden dɔw bɛ yen bi olu yɛrɛ kɔni pereselenba don sa yaasa a ko kunkun n'a ɲɛɲɛ o bɛɛ lajɛlen ka da kɛnɛ ka zonba kulow olu minnu ye jamana dun ka wari nafolo dun k'a kɛ i na komi foyi ma kɛ hali n'o y'a sɔrɔ kiiri baara ale ni baara wɛrɛ kɔni olu tɛ kelen ye a bɛ fɛsɛfɛsɛli k'olu kofɔ ka tɛntɛnli kofɔ nin b'a la nin t'a la ka se ka olu minɛ nka yan'o cɛ maa dɔw bɛ minnu n'an bɛ fɔ olu ma ko maa hakili surumanw olu de wulila sisan ko u bɛ namasafa k'o de fili maa kofɔlen senkɔrɔ yaasa a bɛ taabolo min kan ayiwa a ka se k'o bila cogoya min na min ye ka se ka zonba kulow ka se ka olu bɔ dibi la ka n'olu da kɛnɛba kan n bɛɛ da kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna fasiri kɛba o ye Laya Jara ye halisa u bɛ Sɔrɔ de Bamako kɔnɔ ka bɔ Laya Jara la Sɔrɔ de Bamako an bɛ to o fasiri kɔnɔ halisa nka an bɛ na min ye Mali ale ni Faransi cɛ a to sira tɔ k'an b'a laguwan ka bɛn ni sɛpitɛmburu kalo tile 16 ye san 2022 o tɛmɛlen Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko a cayara kuma caman tun bɛ yen nɔ min ye maa fila ni a bɛ fɔ minnu ma ko des espions nanfigiw don wa soni fana anw m'a dɔn olu de kɔni minɛra Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw fɛ o kɛ telefɔni taara min ye ka se ka wele bila ayiwa nanzara jamanaw o belebelew olu kelen kelen ma yaasa fɛɛrɛ ka tigɛ olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali bolo n'o ye Faransitaw ye olu bɛ se ka bila cogoya min na nka yan'o cɛ Faransi yɛrɛ kɔni y'a laɲini ko n'olu ka kɛlɛkɛcɛw ma bila min ye u ka ambasadi lasigidenso fo ka taa se u ka consulat ma ni ale yɛrɛ de bɛ visa di yaasa a ka di maa minnu ye ka taa Faransi ka t'o lajɛ anw kɔni anw ka ko t'o ye ayiwa a b'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni a jɔra bari ka d'a kan ni maa kofɔlen fila ko n'o olu ma bila olu ka visa papier kelen a tɛ di maliden ma ayiwa yaasa i ka taa Faransi lajɛ a ka di wa a man di ka sɔrɔ ka n'o fɔ anw ɲɛna yan nɔ nka yan'o cɛ a yira k'a fɔ maa kofɔlen minnu minɛra u kɔni minɛra minɛn min kɔnɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya minɛn don sɛgɛsɛgɛliw olu kɛlen kɔfɛ ayiwa u kɔni maa kofɔlen ninnu o kaana bilala ayiwa u ka baara u tɛmɛra n'o ye fasiri kɛba ale Laya Jara n'an bɔra Sɔrɔ de Bamako kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ an mɛnna kɔnɔ an bɛ taa n'o ye Midi Info nin ye ale ka bi bɔli ye n'o ye tɛnɛndo ye a bɛ n'i da don min ye jɛkulu min b'an fɛ n'o ye fanga ɲinitɔn Adema olu kɔni ye laseli kɛ haseli min kɔnɔna la n'u b'a diyagoya diɲɛ keleyatɔnba kan Mali kɔni ye damakasi sɛbɛn min don ka se ka a tɛntɛn k'a lajɛ ayiwa k'a kɛ ka sɔrɔ u ma dɛmɛ maa si den kelen fɛ k'o lajɛ baara ninnu kɔnɔna la ni o ye ɲɛmaa ye Marimaca Jara a ko ale yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛbɛn k'a lajɛ k'a jateminɛ u hakili b'a fɛ a n'a ka jɛkulu ayiwa u b'a fɛ a ka kɛ a kɛcogo ɲuman na nka an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ ko bɛɛ da bɛnnen don a kan ko l'armée malienne monte en puissance
tiɲɛ don nka ko a ka fɔ fɛnɛ dɛ halisa basigi a ma sabati kojugu dɛ jɔrɔ bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na bɛ waati min na nka i b'a ye a bɛ tali kɛ kuma jumɛn fɛnɛ la tuguni Mali ni a teri minnu bɛ yen ani a baarakɛɲɔgɔn minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni kan ka fara Mali kan n'o ye ka banbaciw ka se ka u ka kow ka filekolon ni dagakolon bɛɛ lajɛlen ci ayiwa ko siga yɛrɛ kɔni a kɛlen bɔ olu la o kama ale ka jɛkulu n'o ye ka fanga ɲinitɔn ye olu y'a yira k'a fɔ min ye dɛmɛ ani dɛmɛ o bɛ kɛ ka taa Mali ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ta min ye jalakili sɛbɛn ye walima damakasi sɛbɛn o min donna Mali fɛ ka ɲɛsin Faransi ma ko a ko bɛ cogo di ko u ka baara kɛ Mali ye jamana ye jamana min ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya o b'a bolo o kama olu y'a laɲini n'o o ye fanga ɲinitɔn olu y'a no adema olu y'a laɲini n'o ye diɲɛ keleya tɔnba a ka se ka sɛbɛn in ta k'a fɛsɛ ayiwa kana fan filɛ n bɛ Mali fɛ n tɛ Mali fɛ walima Faransi ye n ka jamana ye o si kuma tɛ k'a lajɛ jɛlenya kɔnɔna la bari ka d'a kan olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka bɛn ni keleya k'o de sabati diɲɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ hali ni sɔn kɛra a ma ko don tɛmɛlenw na u ye dɛmɛ don Mali ma min ye ka se ka anw don bɛɛjɛ fanga olu kɔnɔna la walima bɛɛjɛ jɛmu o kɔnɔna la ni a bɛ fɔ a ma nanzarakan na ko démocratie ka b'o la basigi min ni a laɲini bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka se ka dɛmɛ anw fɛ waati tɛmɛlenw na nka o bɛɛ lajɛlen bɛ min ye fanga ɲinitɔ in ye o bɛɛ lajɛlen o si m'u kɛɲɛ k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa u kɔni bɛ diɲɛ keleya tɔnbaw wele kiiri a ka kɛ a kɛcogoya la jotigi ka jo jalakitigi o bɛ se ka jalaki cogoya min na o fɛnɛ ka jalaki n'o o jalakitogo ye fasiri kɛba ye Isa Fɔnba anw ye min bɔ Midi Info kɔnɔ fasiri laban min ni o b'an tɛgɛ kɔrɔ a bɛ fɔ min ma l'humanité adamadenya o b'i da don n'o o ye Talibi le grand rappeur national et international a ko ale kɔni an bɛ waati min na a ye mikrojuru ka se k'o bila k'a kun kɛ ni a ka diinɛ taabolo ye min ye dɔnkilidala in ye n'a bɛ fɔ ko rappeur don ale waati la a ye Mali jamana dugu caman fo ka taa se diɲɛ jamana caman ma ka se ka olu yala ka baara kɛ dɔnkilida yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ a kelen dɔgɔkun tɛmɛnen min ye umra ye Makan jamana yɛrɛ kɔni kan a bɔlen nin kamalen sifinnaka in a kɔni y'a yira k'a fɔ bi ale yɛrɛ kɔni bɛ n'i kɔ don n'o ye mikrojuru la dɔnkilida o banna ale yɛrɛ kɔni fɛ a y'a yira k'a fɔ ala ka se ka dɛmɛ don ale ma min ye ka se ka laɲini min b'a bolo bi o ka se ka sabati ayiwa min ye rappeur ye Tomikɔrɔbugu ka don a bɛ diɲɛ ladɔnniya ka maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya ale kɔni ye nin hakilina in ta a yera ja dɔ fɛ ja min n'a bɔra diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ ni o ye Facebook ye ayiwa a ko ale taalen Imura la Arabi Saoudite an y'a fɔ ka sigi a kan ayiwa nin kamalen a y'a ye k'a fɔ bi ale ka diinɛ kɔni tɛ ale yamaruya min ye dɔnkilida ye a ko o kɛ tuguni ko ale kɔni ye dɔnkilida bila a kɔ fasirikɛbaa b'a yira k'a fɔ ko a bɛ ina komi a ka ko tɛmɛlenw na o nimisa y'a sɔrɔ ayiwa a b'i ɲɛsin min ma n'o o ye diinɛ baara ye k'o se k'o kɛ cogoya min na i b'a ye an bɛ waati min na min ye dɔnkilidala in ye n'o ye Talibi ye a y'a yira k'a fɔ ni ala a bɛ fa don maa la k'a ka don i la k'i to deniya la ko o la i na se ka diɲɛ yaala diinɛ baara n'a bɛ kɛ a kɛ waati la waati min na ni fanga b'i la o kama a b'a ɲini ala fɛ min ye fanga se o ka di ale ma ani timinandiya yaasa a ka se ka jɛ n'o ye dɔnkili k'o kɔtogoya min na maa caman kɔni bɛ to ɲɛnɛfinna a yɛrɛ n'a ko waati min na ko Tupaki i da o bɛ anw yɛrɛ hakili la an bɛ waati min na Talibi bɛna ye k'a fɔ a tun bɛ n'o ye gɛrɛnna a bɛ fɔ mun ma génération rap respect ayiwa ni a kelen kun t'o la i b'a ye ni jɛkulu in kɔnɔna la Iba One Sidiki Jabate Oxibi Talibi fo ka taa se a n'a ɲɔgɔnnasi caman ma u kɔni Bamako stade ani Mali fantan ani naani u y'olu fɔ wulikajɔw kɔni kɛra maa kofɔlen fɛ nka bi an bɛ waati min na maa caman yɛrɛ kɔni na bila ɲɛnɛfin na bari ka d'a kan anw n'an jigi kɛ n'o ye Talibi a ka dɔnkili kɔrɔw ye nka yan'o cɛ a ko bɛɛ ka wele a tɔgɔ la ni min ye Yusuf Tarawele ye o ka d'a ye ka tɛmɛ bi n'o min ye Talibi yɛrɛ kɔni kan nka an b'a fɔ halisa a b'a yira k'a fɔ fasiri b'a yira k'a fɔ ko min ye Yusuf Tarawele ka ale de ye n'o ye jagɛlɛya misigi halisa ale de ye nin ko in ɲɛmɔgɔ ye
denmisɛnw fɛnɛ ko k'a fɔ ko talibi ko hali ni gɔn a man di i b'a ye k'a fɔ ko a naji o bɛ min halisa ko a sigilen bɛ naji min kunna k'a k'olu ka tasa sigi u ma n'a ma ɲa ko k'a tɛ gɔnsogo fɛ k'a k'u ka tasa kɔni k'a sigi u ma fasiri kɛ b'a ye Jakarija Sanogo ta ye nin de fɛnɛ bɛna dansigi bi fasiri la an b'a fɔ ayiwa tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye k'o caya k'o jidi ka ja ninnu k'u cari diɲɛ maa ka kunnafoni sɔrɔ ayiwa n b'a fɔ a k'an bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kanbera kɔni kɔfɛ maa caman bɛ yen nin nɔ ayiwa min ka taa se Maimuna Tarawele ma fo ka taa se ni o ye Mohamɛdi Jara ma ayiwa ali an ka karamɔgɔkɛ n'a nataw la an na an da don ko tɔw la an b'a fɔ wasalamu